Balimakɛ ni balimamuso n bɛ aw fo ni wagati la. Ala ka nɛɛma ka kɛ aw bɛɛ kelen-kelen ta fanfɛ. Ne bɛ fɛ ka kuma aw fɛ bi min ko la o bɛ kuma an fɛ bangeba ni den kumaɲɔgɔnya. N bɛ fɛ ka kuma aw fɛ o ko la. Bangeba ni den ka kumaɲɔgɔnya nafa min bɛ a la n bɛ kuma aw fɛ o ko la ani gɛlɛya min bɛ a la ni kumaɲɔgɔnya tɛ sɔrɔ bangeba ni den cɛ. N bɛna kuma aw fɛ o fɛnɛ ko la. Nafa min bɛ kumaɲɔgɔnya la bangebaw ni den cɛ o ye i bɛ se ka i kɔnɔna kuma fɔ i bangeba ye. Ni gɛlɛya min bɛ i kan i bɛ a fɔ i bangeba ye. A bɛ fura sɔrɔ o gɛlɛya la. Ani bangeba fɛnɛ i kan ka i den lamɛn. Gɛlɛya min bɛ a kan ni a bɛ o fɔ i ye i kan ka o lamɛn walisa ka a bilasira. A kan ka min kɛ i ka o fɔ a ye. Ani den fɛnɛ ni fɛn dɔ bɛ i la ni fɛn dɔ ko bɛ i la sani i ka taa bɔ kɛnɛma ka o fɔ. Dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ teri bɛ u la sani u k'a fɔ u bangebaw ye u bɛ taa fɔ u teriw de ye. O bɛ se ka u bila sira jugu kan min tɛ ɲuman ye. Nka n'i bɛ i ka gundola kumaw fɔ i bangebaw ye a bɛ i kisi kojugu dɔw ma. Ani i kan ka i ka kuma fɔ i bangebaw ye kamasɔrɔ i bangebaw de don. N'olu ma i bila sira ɲuman kan olu tɛna i bila sira jugu kan. O de kama ne b'a fɔ ko ni ko bɛ aw la ni gɛlɛya bɛ aw kan a ka taa o fɔ a bangebaw ye. Kumaɲɔgɔnya ka sɔrɔ ani a bangebaw cɛ. Bangebaw fɛnɛ kan ka u denw lamɛn. Bi ni an bɛ a kɔlɔsi wagati dɔw bɛ yen ni den bɛ kuma a bangeba ɲininka kuma dɔw la bangeba bɛ a gɛn ko taa ka bɔ n kɔrɔ nin ye e malo ka dɔgɔ nin ye molibaliya kuma ye i kana o fɔ ne ye. An b'a dɔn ni kuma dɔw bɛ yen ni an ma o ɲɛfɔ an denw ye ni u bɔra kɛnɛma u bɛ na sira jugu min ta o laban na a bɛ kɛ gɛlɛya ye anw yɛrɛ ma. O de kama ne b'a fɔ aw ye bangebaw fɛnɛ ni aw den bɛ aw ɲininka kuma dɔw la aw kana u gɛn o kumaw la nka an ka to ka u lamɛn ani ka u bila sira. I n'a fɔ misaliya la ni musomanin ye a ka laada ye a bɛ se ka a fɔ a bamuso ye a bɛ a bila sira. N'i ye nin kɛ a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye i ma ani bangeba bɛ a den bila sira o la. Nka ni e ma a fɔ i bangeba ye e taara fɔ i teri ye ni gɛlɛya dɔ ye e sɔrɔ o ko kɔnɔna na e b'o kɛ cogo di. Nka o b'a fɔ an ye ko an kan ka an ka kuma fɔ an bangebaw ye an kana an dogo an bangebaw la. A gɛlɛyara cogo o cogo an kan ka to ka kuma an bangebaw fɛ ka u ka miirili dɔn ani ka an ka haminako fɔ u ye. Ani bangebaw fɛnɛ i ka i den lamɛn sanga ani waati bɛɛ. I kana to ka a gɛn. Ni e ye den gɛn bi ko a bɛ ka nin kuma fɔ i ye ni e y'a gɛn n'a ma kuma tɔ laban siɲɛ wɛrɛ hali ni gɛlɛya dɔ ye a sɔrɔ kɛnɛma a tɛna na o fɔ i ye. A b'a fɔ ko e tɛna a ka kuma lamɛn e bɛ a gɛn. O de kama ne b'a fɔ aw ye ko aw ka aw denw lamɛn. Denw fɛnɛ aw ka kuma aw bangebaw fɛ. Aw kana ko dogo aw bangebaw la. Aw bangebaw de don ni aw ma min fɔ u ye olu tɛ o dɔn. Nka aw kan ka kuma ni u ye walisa aw ka gɛlɛya dɔn u ka dɔn min bɛ aw la. O cogo la fɛnɛ ne b'a fɔ aw ye wulada in na ko Ala fɛnɛ b'a fɛ an ka jɛɲɔgɔnya ɲini ale fɛ. A bɛ fɛ an ka kuma ale fɛ. A bɛ fɛ an ka kuma a fɛ cogo di a denkɛ kelen pe barika la o min ye Yesu Kirista ye. A ye o min ci walisa o ka kɛ sɔrɔnadonna ye an ni ale cɛ. A bɛ fɛ kumaɲɔgɔnya ka kɛ an ni ale cɛ. Ni anw dara a denkɛ la kumaɲɔgɔnya bɛ sɔrɔ anw ni Ala cɛ a denkɛ barika la. O de kama ne bɛ aw wele ko aw ka sɔn ka na Ala ma ani ka kɛ aw kumaɲɔgɔn ye. Ani a bɛ gɛlɛya min bɛ aw la Ala bɛ aw ka gɛlɛya ko bɛɛ dɔn. Ani aw bɛ a fɔ a ye ale kelen pe de bɛ se ka o doni bɔ anw kun.